Ah, aku magro. Magro ini boleh dong. Ida so ini ko. Ay soare te soare ambure dade. Soare takira de men komi on betan jami. Oh. Men komi betan jami. O de kɛra soare ta ye. K'a sɔrɔ n'u ma ɲina fiyewu. Ne ko soare ma yan. N ko soare. N ko tiɲɛ fɔ bolo ma e tɛ kuranɛ dɔn. E se ka silamɛya defan. T'i ka karamɔgɔw nɔfɛ ka na. I nana ni karamɔgɔ dɔ de ye Alassane. E yɛrɛ ni ne ni ta min kɛ baro la ne ni o Alassane yɛrɛ m'o kɛ baro la. An ye baro daminɛ su kora dugumajɛ. Alassane bloqué Alassane jɔra. Alassane tɔ kɛra mankankolonci ye. Sani e k'i cɛsiri o ka taa karamɔgɔ wɛrɛ ɲini ka na o. Ni e y'i dɛsɛr'o la hali bi ko e de bɛ bɔ ka kuma dɔ ma kiti yan kuranɛ a dun fɔra e yɛrɛ ko e kalannen tɛ k'e tɛ kuranɛ dɔn. E dalen bɛ karamɔgɔ min na i bɛ taa o de nɔfɛ ka na kɛ. K'a sɔrɔ kana ɲinɛ fiyewu an y'a f'i ɲɛna. I kɛra ne ka kuranɛ in kalan dɛ. Mun ye livre in sɛbɛn mun ye ni kuranɛ in sɛbɛn. Ko an kalenna n'u nana kɛmɛ t'u cɛla o tɛ se ka kuranɛ in defan. Mun yɛrɛ y'a sɛbɛn u bolo la. Yɔrɔ i mana ɲɛdɔn cogo o cogo i t'a ɲɛdɔn k'olu bɔ dɛ. A sɛbɛnbagaw de mɔgɔ min farala ɲɔgɔn kan livre in sɛbɛn dɛ. Walima mɔgɔ min ye livre in sɛbɛn dɛ. N'o tigi nana yan a tɛ se ka kuranɛ defan. N'o tigi nana a bɛ boli ka taa ka kuranɛya dɔw to yan. Bawo an bɛna minɛ ni a yɛrɛ dalakan de ye hali an tɛ taa yɔrɔ jan. Jango aw b'u y'a tɔmɔ sɔrɔ aw nɔfɛ. Maakɔrɔ bamanan an y'o de fɔ soirée in na. Manden falen don karamɔgɔbaw la. Karamɔgɔ joli de bɛ yen. I nana ni Alassane min ye Alassane dɛsɛra. Taa karamɔgɔ dɔ nɔfɛ ka na. Ne bolo o sɔn ka dɔgɔ. Ko n bɔgɔra somɔgɔw ɲɛna o bɛ lakalekun bɔ. O tɛ ne karamɔgɔ ni ne dɔgɔnin karamɔgɔ Fajigi ne den y'a f'i ye cogo min Babito aw kana a sen don na a ye nin to an kalanden fitininw bolo quoi. Ko soirée a b'i yɛrɛ bolokɔrɔta la yen nɔ ko olu ka Ala k'a ye fɛn 30 fɔ ko yanni ka Mamadu nati ko fɛn 30 ko maa si ka miiri tun ma s'o ma maa si ka dɔnni tun ma s'o ma. Soirée i bɛ bɔ k'o fɛn 30 fɔ an ɲɛna. Ne fana bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna i ka taa ɲininkali kɛ o fɛn nin i ka Ala y'o dɔn wa ou bien o b'i ka kuranɛ kɔnɔ. Awɔ zɔku awɔ ni fɛn de don a bɛ min ni dugu de don a dugu bɛ min a bɛ yɔrɔ jumɛn na ale man jan frontière la dɛ n'i bɔra yen 5 kilomètres dɔrɔn i sera lahara i b'o dugu yɔrɔ dɔn wa zɔku i t'o dɔn dɛ. I ka Ala ye 30 min fɔ n'i taalen b'o kɛ kabako ye kɛnɛ ma yen nɔ ko e ka Ala ye fɛn 30 bɛ kuranɛ kɔnɔ ko yanni ka kuranɛ nati diɲɛ da ni ka se kuranɛ sɛbɛn don ma kuranɛ Ala kuma don ma ko maa si tun t'o fɛn 30 dɔn. Awɔ a m'o fɔ Isa ye a m'o fɔ Ibrahima ye a m'o fɔ Musa ye a m'o fɔ Zakariya ye a m'o fɔ kira si ye ni Mamadu tɛ ka d'a kan a bɛ kuranɛ in kɔnɔ. A ko Mamadu ko n ye diinɛ dafa bi a y'a fɔ k'a d'a kan ko n y'a ka diinɛ dafa bi o tuma o kɔrɔ ye min tun bɛ Ibrahima bolo o dafalen tɛ min tun bɛ Isa bolo o dafalen tɛ e b'o Ala ka janfa bila min n'a y'a dafa k'a di dɔw ma ka dafabali di dɔw ma. Minnu ye dafabali baara olu ka kiiti bɛ taa kɛ cogo di. N ko a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko n y'a ka diinɛ dafa bi de Mamadu ye. A tun ma dafa don min na minnu tun b'a kɔnɔ olu tun bɛ mun kɛ. Soirée bɔ i ko fɛn 30 ma da kɛnɛ in kan yan nɔ an k'a ma kiiti yanni ka karamɔgɔw na. Awɔ n'i ka bɔ i k'i ka fɛn 30 nin fɔ i ka Ala ye kabako 30 min fɔ ko maa wɛrɛ tun t'a dɔn ni Mamadu tɛ a fɛn 30 ta kuranɛ kɔnɔ i kana da an k'a ma kiiti. An ka 30 sigiyɔrɔma 3 yira i la kuranɛ tɛ min dɔn kuranɛ Ala tɛ min dɔn u bɛ dugukolo sanfɛ yan. I ye ngunjɛ tɔgɔ mɛn kuranɛ kɔnɔ n'i ye ɲɛma tɔgɔ mɛn kuranɛ kɔnɔ wa toro tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ jala tɔgɔ bɛ yen wa anw ka si tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ n ko an ka sunan tɔgɔ bɛ yen wa saɲɔ tɔgɔ bɛ yen kerenge tɔgɔ bɛ yen wa i ka bɔ i k'a fɔ an ɲɛna i ka Ala ye 30 min fɔ o ta ka na an ka 90 yira i la i ka kuranɛ tɛ min dɔn soirée an bɛ k'i lamɛn. An tɛ tulonkɛ ya dɛ. N'i ma sɔn taa saba i karamɔgɔ tigɛ k'u kana ɲɛfɔ ka d'a kan e t'a dɔn
soirée bɛ min kɔnɔ dusu tɛ wa ni mi hakili sigi débat face à face kan yan nɔ n ko n'a sɔn kalaya ma kuyira soirée a tɔ bɛ fɔ i kɔfɛ siga t'a la ko suraka bɛ kɔrɔtɔ basi la ale ta mɔbali bɛ k'a tigɛ a bɛ tɛmɛ n'a ye awɔ tulonkɛ dabila yan tɛ tulonkɛ yɔrɔ ye a y'a fɔ soirée ye k'a ka tulonkɛ dabila ko débat face à face tɛ tulonkɛ yɔrɔ ye kalandenw bɛɛ ka kalanden laban mankan dɔ soirée i t'i jɔ i ka kumaw tigiya kɔrɔ sa i yɛrɛ da de y'a fɔ sisan yen fɛ yen nɔ kɔni awɔ du dɔ in kɔnɔ nk'i yɛrɛ da de y'a fɔ ko 30 b'a ka ala bolo maa wɛrɛ t'a dɔn an mago bɛ 30 in na i k'a walawala awɔ i kana sunan tɔgɔ yira an na i ka saɲɔ tɔgɔ yira an na i ka kerenke tɔgɔ yira an na nka i k'an ka da tɔgɔ yira an na i k'an ka jaabi tɔgɔ fɔ an ɲɛna tamaro kɔni tɔgɔ b'a kɔnɔ i soirée ka kɛlɛ jaani la karamɔgɔ soirée i bɛ don suratu Anbiya kɔnɔ lafɔbaw fɔda lafari 100 ani lafari 4 yɔrɔ an y'a fɔ ɲɛna ko ala tɛ ɲɛdɔn danni la ayi a tɛ ɲɛdɔn danni la danni cogoya a tɛ foyi dɔn a la a tɛ univers a t'a dɔn fiyewu a dɔn fɛn tɛ a y'a da maga fɛn o fɛn na k'ale y'o da a ma se k'o si ɲɛfɔ a ko yawma natwi as-samaa كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين كدومنا ko ale bɛna sankolo k'o meleke ko sankolo koyi ko don min na k'a bɛna o meleke i b'a fɔ ko sɛbɛnni wurulo sɛbɛnni wurulo bɛ meleke cogoya min na de livre kɔni livre i b'a dɔn fɔlɔ livre ninnu livre belebelebaw de don hali n'a sɔrɔ arabu ka ala yɛrɛ tɛ foyi kalama o papier yɛrɛ fana dilan cogo la livre o papier ninnu ye mɔgɔw yɛrɛ ka fɛn dilannen koyi ko don min na ko ale ala bɛna sankolo meleke i komi sɛbɛnni wurulɔ o bɛ meleke cogoya min na de k'ale bɛna sankolo fana meleke o cogo la k'ale b'o kɛ cogo la i komi k'ale a dan cogoya min na siɲɛ fɔlɔ la k'a b'a lasegin o cogoya kɔrɔ la ko y'ale ala ka layidu de ye a ye layidu min ta a yɛrɛ kan k'ale bɛn'o kɛ a b'a ɲininka sankolo ko silamɛ karamɔgɔw bɛ yan ko ni min bɛ sankolo yɔrɔ dɔn k'u ka bɔ ka na sankolo yɔrɔ fɔ an ɲɛna wala sankolo 7 k'u ka bɔ ka n'a yɔrɔ fɔ an ɲɛna ko an bɛ fɛ ka sankolo yɔrɔ dɔn sansi kama kɔnɔ lɔnni kama kɔnɔ ko an bɛ fɛ ka sankolo yɔrɔ dɔn k'u ka bɔ ka n'a fɔ an ɲɛna o tɛp ne karamɔgɔ Moro Moro t'i yɛrɛ lafiya sa Moro an b'i deli yɛrɛ lafiya Moro y'i se k'an ye Moro y'i se k'an ye i y'i se kɛ wolosun ye i y'i se kɛ balo kɔnɔ an b'a fɔ ko bɛnbaw ka don an fɛ an n'i fɛ ko ɲumanw bɛɛ lajɛlen na k'an ka ɲinita ɲumanw kolongolo ko se danmari ma a ka kɔsigi k'an ma yiri Moro aw ye juru min tigɛ ka bɔ a dɔgɔninw kana a ye juru min tigɛ ka bɔ a denw kana a ye juru min tigɛ ka bɔ mirindi kana Moro aw foli da tɛ mɔgɔ bolo k'a fɔ kana i da don i k'i hakɛ to ka i kara don soirée la soirée bɛ mɔlɔ ɲini de la n'an tora aw tora k'a tɔgɔ bɔ a da a bɛna mɔlɔ d'a ma a y'a to an kalandenw bolo a ko karamɔgɔkɛ min a n'a nana yan a y'o fana cɛ ka taa n'a ye nuwaruw ka gɛnɛ kan ye a n'o bɛɛ bɛ a ka godo ɲɔgɔn nɔfɛ ye karamɔgɔ Moro Hayidara karamɔgɔ Setigi Tiɲɛtigi Keyita karamɔgɔ Nji Kulubali karamɔgɔ Aramɛsu u y'a fɔ tan kɛnɛ karamɔgɔbaw u y'a don tan u y'a bɔ tan nin yɔrɔ arabukan yɛrɛ man ɲi ni arabukan a d'origine bɔra nin de kɔnɔ dugukolo kolokololen tɛ dɛ dugukolo b'i komi kɔnɔ dɔ de fa o yɛrɛ dɔ ha ni kuma min yɛrɛ filɛ soirée da Noir son puissant de ye kuma nin fɔ a ye a y'a ta kana ye de soirée kana fɔ an ɲɛna yan ko est ce que Sunjata ko existera a ye nin ta Noir son puissant de ko kana n'a ye soirée yɛrɛ ka dɔnni tɛ a ka ɲɛɲinini tɛ ni silamɛya bɛ mɔgɔ minnu bolo n'olu ko a ma ko hali an ma sɔrɔ ka bɔ cɛ ni muso la a dalen don o la
suratu nazi'at kono abe mun fiye ko wal arda ba'da zalika dahaha duguma kono o kale yo fense yero kunu nana ni suratu o shamsu tade ya she ko kuma cha ngona ni aye kabo prane yoro bero fana kono mi re fo choko ni fana fo choko te kile kay la ka fo ka be la jele fense ni de kaya fense wal arda ba'da zalika dahaha o ko fe duguma kono ale a fense wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha ako il a sombri sa nuit et fait luire son jour ni kuma wɛrɛ suru tile ka lihala ala ye m'o ɲɛfɔ cogoya min na a ti ta fiyewu a taara ko dugumakolo ka munumunu ni tile dara ko de bɛ su ani tile ko de b'o produit nka ale bɛ su ni tile ɲɛfɔ de k'a kɛ komi ale yɛrɛ de bɛ i sigi dɔrɔn ka fɛn dɔ programmer ka su ni tile dilan ka b'o la ka sɔrɔ tɛ yen fiyewu su ni tile tɛ tile dugumakolo ka munumunu ni de bɛ su ni tile produit lihala kelen dɔrɔn de bɛ yen lihala ye lihala kelen dɔrɔn de ye lihala fila tɛ yen nka olu ka ala ta kalama fiyewu ko lihala fila de bɛ yen ko lihala kelen de bɛ yen ayi lihala kelen de bɛ yen lihala fila tɛ yen k'u ka ala ka na kɛri in sanfɛ ko lihala kelen dɔrɔn de bɛ yen dugumakolo mana munumunu tile dala yɔrɔ min na don dibi de bɛ don komi ale hakili ko su ni tile de don ko lihala kelen de don ko cogoya kelen dɔrɔn de don e b'a yɔrɔ la olu bɛ kalo saba kɛ u bɛ su la tapoli dɔ de ye fɛn o fɛn kɛ kalo saba u bɛ su la kalo saba u bɛ tile la o kɔrɔ de ko ja ko lihala kelen de bɛ yen ko dugumakolo ka munumunu bɛ kɛ tile dala de ko de bɛ lihala fila produit parce que ni a munumuna tile dala dɔrɔn dibi bɛ don fan dɔ in fɛ ko arabu ka ala ka na an kana sigi kilasi kɔnɔ an kana sigi lonko siyasi kama kɔnɔ kilasi kɔnɔ ka walanda di a ma mura bɛ nin faamu cogo di olu yɛrɛ bɛɛ jigi ye dugure min bɛ saudiya o dugure an ye ɲɔgɔn sɔrɔ fasojɔ kɛnɛ sigida 4 nan ka don min na ne ye dugure ɲininka kumakan kelen de la k'a jɔ kak moro i ka kalandenw bɛɛ ka kalanden laban ne ye dugure jɔ de kak awɔ asalamu haya kelen ni ne y'a ta ka na n ko dugure n ko kuma in kɔrɔ a ko kuma in kɔrɔ ye ko k'i yɛrɛ di n ko dugure n ko an ye min mɛn mande o t'o ye dɛ a fɔra an yɛrɛ ko yɛrɛ kolon de don hali mande minnu ye ɲinini kɛ ka sɛbɛnni kɛ n k'u ko yɛrɛ kolobagaya diinɛ e ko yɛrɛ di aya n ko n t'i sɔsɔ ne b'a dɔn n bɛna sɔrɔ yɔrɔ min na mɔrɔ ne taara Allahu Akbar de ta ka na n'a ye nansarakan na nansara minnu ni tubabuw jɛra k'u ka kan sɛbɛn ko Allahu Akbar kɔrɔ ko Allah le ka bon n ko fila tɛ bɛn dɛ dugure i tɛ se k'i ba mɔgɔw ka kan dɔ la k'i bɛ taa dɔ ta ka baara kɛ n'a ye n'i ko silamɛya kɔrɔ ye e fɛ yɛrɛ di ye Allah le ka bon o sɛbɛnna mɔgɔ minnu bolo olu ko k'a kɔrɔ ye yɛrɛ kolo ye donc e tɛ k'i ba ka kumakan dɔ ma k'i bɛ sɔn dɔ ma i b'i ba bɛɛ de ma ou bien i b'i sɔn a bɛɛ de ma Allah Akbar kɔrɔ sɛbɛnnen filɛ nin ye Allah est le plus grand i b'a a makiti n'o de ye nka i tɛna a makiti ni n ko sɛbɛnni baw ka kuma ye tugun n ko sɛbɛnni baw ko silamɛya kɔrɔ ye ko yɛrɛ kolobagaya diinɛ e ko k'a kɔrɔ ye ko yɛrɛ di diinɛ n'a kɔrɔ ye yɛrɛ di ye ala ka bon nin fɔlɔ Allah Akbar fana tɛ se ka makiti ni ala le ka bon ye ne ɲɛna tuguni dɛ e da kɔnɔ o dugure kelen de kelen bɛ ale ka idɔli ye a ka karamɔgɔkɛ Alasani a n'o de bɛ télé saba ka ca na yen nɔ n ka cɛ wuli ka bin na yen nɔ ko Alasani ka bɔ a kana tiɲɛ de ɲɛnabɔ a bɔra ka min to yan dakun ma ban ko a ka na a ye tiɲɛ min bila ko a kana muru a wele ka na karamɔgɔ bɛɛ k'u sigi u k'an kalandenw n'a lajɛ ɲɔgɔn na n'a labanna min na ko Mande ɲamakalaw n'o balima kɛnɛ in ka yan ko a kana n'a bɛ kuranɛ de dɔn tiɲɛ bɛ se ka tila cogo min na ka mɔgɔninfin wolo fa i wolo ba k'o ɲiyɔrɔ cɛya ni wolodenw ɲiyɔrɔ ye ni kuranɛ ala b'o ɲɛnabɔ cogo min na a kana o ye wari suɲatɔ ye ka taa don du wɛrɛ kɔnɔ kɛnɛkisɛ jɛ kan yan muru a tɛ sɔsɔ ayi
wulibali t'an bolo nka o tɛ sɔsɔ dɛ ka d'a kan n'i y'a sɔrɔ ko mɔgɔ min ba furula yɔrɔ wɛrɛ ka den dɔ sɔrɔ yen a nana furu e fa ma a ye denkɛ kelen de sɔrɔ o ye e ye e sara e ka tiɲɛ fanba dira i ba de ma o tile sabanan i ba fana sara e ba ka tiɲɛ bɛ di jo ma a denw tɛ yan e ka wari taatɔ tɛ yɔrɔ wɛrɛ yan e ka wari taatɔ tɛ yɔrɔ wɛrɛ wa a bɛ sɔsɔ wa kuranɛ ala ko a y'a jɛ nin yɔrɔ in na an ka cɛ awɔ a ma kɔrɔnɛri tan yan dɛ a y'a ti sanfɛ dɛ k'a kana de a ye alasani wele k'a kan n bɛ suratu rad kɔnɔ sanpɛrɛn fɔda kɔni suratu rad sanpɛrɛn fɔda wala sankulukan wala tuma dɔ la sanpɛrɛn kɔni sanpɛrɛn fɔda lafari sabanan a ko cogo di ko wa huwa allazi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anharan wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn اثنتين يغشي ليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون سورة قال رب قال سلام قال أقول دوما قول من فين كان يدعو سمان تاي كاسما كسالي كاسما كفنسن كوا كلام سورة بوكا نسوسو ده أقول وهو الذي مد الأرض كاسما كفن سما كوا كاسما كفن على فره وجعل فيها رواسي أي كلو بلاسي أسانفه أولاً est-ce que aba kalama ko kulu olu kunte sanfɛ wa ko tremblement de terre de kulu produit wa abo fala kalama wa abo kalama wa ko tremblement de terre nunu kolu de c'est-à-dire volcan nunu de kulu nunu produit wa olu ka ala into fala kalama wa a ko k'ale ye kulu de placer dugumakolo sanfɛ ka dugumakolo sanfɛla barika a b'o fɔ a y'a wɛrɛ la ko walasa dugumakolo kana yɛrɛ yɛrɛ kani kɔw o kani yiriden suguya bɛɛ o kani fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso zawujayi ni kɔni k'a bɛ su datugu ni tile o ko ye kabako de ye kabako min mɔgɔw ye mɔgɔ min bɛ tasi mɔgɔ min bɛ miiri kɔni la ayati li qaumin yatafakkarun maa min bɛ miiri n'ale de ko k'ale ye mɔgɔw hakiliw da aw k'ala de m'o fɔ ni mun ma miiri o mun de la a ma miiri yɔrɔ kɛ olu hakili la walima mun de la a ɲinɛna ka mun ma miiri o a ɲinɛna ka miiri yɔrɔ kɛ olu hakiliw la de ya k'a ka na ko ala in ka n'o jaba ye bawo an b'a dɔn jaabi tɛ sɔrɔ aw bolo ko ala in yɛrɛ ka n'o jaba ye parce que kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko ale ka nin kuma nin ye kabako kuma de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ tasi mɔgɔ minnu bɛ miiri walima hakilitigiw ye li ulul albab wala lillazina yatadhakkarun wa li qaumin yatafakkarun kuranɛ falen b'o de la o tuma kelen ale de ko k'ale ye fɛn bɛɛ da e de ye fɛn bɛɛ da i ye hakili fana da kɛ mun de la mɔgɔ minnu ma miiri i ma se ka miiri yɔrɔ kɛ olu hakili la olu ka miiri depuis a ye dani nkalon de da yɛrɛ la aw yɛrɛ b'a dɔn a ma dani kɛ foyi kala ma dani cogo la aw fɔlɔ don karamɔgɔw karamɔgɔ Tawudin Tawudin i fɔlen don Tawudin a kɛra tile fila ye kɔɲɔmuso don a ka kɛnɛ i fɔlen don an ka mɔgɔkɔrɔbaw na aw fɔlen don Tawudin Tawudin t'i ci la ala t'i ci la kuranɛya saba min nana sisan wala kuranɛya naani min nana sisan o wasa kɛra quoi o wasa kɛra n yɛrɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ dɔɔnin fɔlɔ n bɛ nale o wala n bɛ kuranɛ kɔnɔ fɔlɔ n bɛ nale n bɛna bɔ kɛnɛma yan sisan ni aya dɔw bɛna bɔ yan